cɛ ani muso denmisɛn ani makɔrɔba ala dangana na aw ɲuman ye surikar kɔnɔna la bi n'i y'a mɛn jɔnni kunnandi i b'a fɔ k'i sababu ɲuman n ka foli bɛ n kanubaga bɛɛ lajɛlen n ka foli bɛ surikariti kanubaga bɛɛ lajɛlen ka bɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ n ka foli bɛ panafirikɛn bɛɛ lajɛlen ka bɔ diɲɛ fantan a naani bɛɛ lajɛlen fɛ. n ka cɛ Alassane Dramane Ouattara a ye bo ci Bugurinjɛ la awɔ Darani a ye bo ci Bugurinjɛ la a nana bati tuguni a yɛrɛ ka terrain kan tuguni awɔ maa min b'i yɛrɛ sɔsɔ diɲɛ don o don dugu jɛ ko 10 maa bɛ k'i yɛrɛ sɔsɔ Alassane bɛ k'a yɛrɛ sɔsɔ maa t'a yɛrɛ sɔsɔ Alassane bɛ k'a yɛrɛ sɔsɔ Alassane ko anw ma ko sans délai nin y'a sans délai sans voix de ye awɔ kɔni bɛɛ tigɛlen don Alassane n'a bɛɛ n'Ala n'a kira cɛ sans délai laban kɛra yɛlɛ ko fɛn mɔgɔw de la manamanakan fɔla la mɔgɔw de la n'a fɔra ko nin ye président kunturu yɛrɛ sɔn ye ci t'a la nafa t'a la natankolon manamanakan fɔ la anw da la i ye faamu donc Alassane i ka temps t'anw bolo bi i ka temps t'anw bolo sini mais Maliens avec toute sincérité n bɛna mun fɔ an ka président Salmanba ɲɛna ka d'a kan a kana to Alassane ka to ka an disturber parce que Alassane filɛ nin ye nafa foyi tɛ Alassane na Alassane n'est qu'un distracteur awɔ Alassane est distracteur de mina da la très rapidement ka d'a kan a bɛ ka jeu min ka an na nin ye tan an kana sunɔgɔ n bɛ tila ka ligne bila masha Allah a bɛ ka jeu min ka an kana sunɔgɔ ka d'a kan siyansi y'a yira n na k'a fɔ ne bɛna conseil min di an ka président ma o n'an ka administration sanumanba in a ye sigi a kana mɛn Maliens ka d'a kan Alassane ye bandi de ye parce que n'i y'a ye ka nin kɛ a kelen tɛ donc an hakili bɛ Alassane na tuma min na an kana ɲina Malien denjugu dɔw b'an senkɔrɔ hali sisan an kana ɲinɛ o kɔ parce que cette fois-ci Alassane bɛ ka na de pour de bon a tɛ ka na pour perdre a kana k'aw kɔnɔ ko a bɛ ka il est en train de jouer un jeu il a calculé tout pour que Alassane ka discours sugu kɛ il a failli que a ka calcul kɛ I will humbly advise the transition authority to remain perpetually on the living because the stabilization can also occur from within in the country. Ne bɛ kari da an ka administration ye ka d'a kan maa o maa n'a ko k'a bɛ jamana déstabiliser kɛnɛma i bɛ sɔrɔ a ka mɔgɔ dɔ bɛ kɔnɔna la awɔ a bɔ Nathalie Sali ne ko ni Alassane Dramane Ouattara ye ka jama tan ka bɔ tan ka sans délai wɛrɛ di an ma n'a ka sans délai dɔ in n'o tɛmɛna i ye faamu donc nin b'a yira n na k'a fɔ ko i bɛ sɔrɔ ko Alassane Dramane Ouattara a dɛmɛbaga dɔ bɛ kɔnɔna la donc an ka président kana ɲinɛ o kɔ an ka administration n'an ka gouvernement kana ɲinɛ o kɔ j'espère que u ka précaution bɛɛ talen don mais mɔgɔ i kodɔnna bɛɛ i kobadɔnna bɛɛ mais maa i kobɛdɔnna tɛ and it will always be at the instigation of those who outside have not given up and will never give up the desire to destabilize Mali. Donc, maa minnu bɛna Alassane dɛmɛ ka nin ko sugu kɛ an ka jamana kɔnɔ Alassane Assimi Goita i k'i hakili to a la a bɛ kɛ maa suguya kelen pewu de ye a bɛ kɛ maa jɔnw ye maa minnu ko k'u tɛ kɛlɛ dabila halisa a bɛ k'ulu de ye donc n bɛ k'i conseiller nin conseil bɔra FBI de la n terikɛ minnu bɛ baara kɛ FBI la olu de nin ci ma ko n k'a fɔ n ka président sanumanba ɲɛna parce que n y'o de fɔ n ko maga ko bɛ dɔnna bɛɛ maa si ko bɛ dɔnna tɛ ne fɛnɛ bɛ ka kɛlɛ de kɛ n ka jamana nɔfɛ ka d'a kan si Assimi échoue c'est tous les Maliens qui ont échoué Assimi tɛ se ka échouer bi a se ka échouer sini aw yɛrɛ y'a ye hali an ka karamɔgɔba dɔ tun bɛ télévision so la olu na burusi kɔnɔna dugu dɔ la ale y'o kelen de fɔ ala ka karamɔgɔ in ala k'a simaya a ko kɛlɛ bɛ yɔrɔ min na ko Assimi Goita se ka échouer boli ne balimakɛ i ka foli bi yan Sega Jawara i ka foli bi yan Kiri Kali i ka foli bi yan masha Allah Bakari Sinaba ne kanubaga jɔnjɔnba dɔ don i ka foli bi yan donc fo FBI mɔgɔw ko Assimi kan k'o de bila a kunkolo la a ka dɔn k'a fɔ ko Mali se ka déstabiliser jamais ni Alassane bɔlen bi ka nin fɔ n terikɛ minnu bɛ baara kɛ FBI la Amérique yan u y'o de fɔ ɲɛna i bɛ sɔrɔ mɔgɔ dɔw de bɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ k'a supporter wa ko Assimi ka dɔn k'a fɔ ko maa minnu bɛ Mali kɔnɔ mun bɛ ka Alassane Dramane supporter ko maa minnu don k'u dɔnnen don ko maa minnu ko k'u tɛ kɛlɛ dabila Assimi fɛ bi k'u tɛ kɛlɛ dabila Assimi fɛ sini k'u le don awɔ ça c'est l'analyse de l'FBI des États-Unis ka d'a kan c'est la réalité those nothing absolutely nothing will be inspire you as a foreman of all kinds and strategy to destabilize you from those whose noble mission contradict the interests.
donc ko mamoun me feka nga jamana boka bi no e Assimi no e Alassane Dramane Ouattara na no famo ye ko u prenne ka die ko suku beke u prenne ka effort suku beke u prenne ka stratégie suku be blind pour déstabiliser notre pays vraiment ala kan kishi toroma ali chemitu o tseka auna jo. Never forget the threats of Rosari of our history carry many grain that the external enemy has constantly been able to achieve his end in our country. Kangana nyina munkeranga jamana kono kateme inafo autant de Rosari ibadon ko mojugu maseka dabla fu sako suranga jamana kono orela ansaraka mara à la première place. Donc on peut pas jouer les complexants. C'est ce que je veux dire. Thanks to the teachery of an honorable national having an assembly dedicated the soul of a devil, especially from abroad, but losing this fight of the redemption of Mali and his people at any point in this transition will imperably sound the taxing of the country, dicing and relapsing into the whole upside down. Donc, comme Mali, c'est qu'à tout chila anga perdu ni kelaina. Parce que quand Mali perdre ni kelela, ko Mali ko bani. Non seulement Mali ko bani, ou Afrique ko bani. Parce que na on perdre ni kelela, France bina donc a fort. Ou quand a kosuku suku ke sisa, dorénavant pour que Afrique bemene ninga jonsiri. Donc, anga ni kelain atemena Mali kokan, ni kelain atemena Mali kokan akera sofra asobra kelebra se sobra kunda. Indeed, the takeover of Mali by the vampire will be an unprecedented disaster and unfathomable disappointment. Ala nakra. Koni nunu sraka on bati, nini nunu sraka on chi, kabe ke fenye ko féminin aramadin seka accepter, ko ça va devenir quelque chose de désastre. Il faut que Dieu wula ben ala nakra ni Alassane Dramane Ouattara sraka on jamana boka bin. Avec ni munka neta ni ala sraka to akaseka saunan ala tna soma foka djenwuli ko okoro ko c'est-à-dire ko avec fenye ko féminin aramadin seka blakuna un précédent désastre ko mo ni fin ce qui aklidigi désastre sumna kabe ko odi un infathomable ko aramadin seka féminin processer ikmulo konala disappointment kabe ka jigla très frafina bema such a great disaster il va faut que Dieu wuli tuma sera for many generations on dion on on yere on mama mina on kofe of African on Afrique be in a generation Afrique generation be spécialement les Mali et particulièrement notre population. Conseil de l'FBI des États-Unis. Yes, our people are never at a contradiction. Watch carefully for the internal situation like milk on the fire. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahi alhamdu. Sako FBI ko Assimi Goita kaka malien denw yɛrɛ lajɛ jamana kɔnɔna la k'i n'a fɔ ko ni tasuma sigilen bɛ ni nɔnɔ kɛnɛ sigilen bɛ tasuma kan awɔ ko Assimi Goita k'a kana ɲinɛ dɛ k'a k'i hakili to sokɔnɔ juguw la ko spécialement maa minnu ko k'u t'a kɛlɛ dabila ko fa tɛ Alassane na ka réagi tan ka sɔrɔ a bolo dalen tɛ ko dɔ kan mais spécialement k'a tɛ bɔ Faransi a tɛ bɔ Amérique k'a bɛ kɛ maa de ye maa minnu b'an ka jamana kɔnɔ donc maa minnu don u b'u yɛrɛ dɔn ka ban ko Assimi k'i hakili to mɔgɔw la ko ka d'a kan k'a ka o mɔgɔw lajɛ i n'a fɔ k'i ni nɔnɔ kɛnɛ sigi tasuma kan. Donc we say that we are never better betrayed than by our own. Ko zana m'a fɔ ko manifeste se ka jafa ka tɛmɛ i yɛrɛ kan wa. Ko senkɔrɔ jugu ko ka jugu ni jugu sugu bɛɛ lajɛlen donc ko ni moment in kana to ni discours in kana to an ka ɲina senkɔrɔ jugu kɔ. Your momentum has raised so many hope. Ko Assimi Goita ka momentum. Ala ye dawla min di Assimi Goita ma. Ala ye sanga min di Assimi Goita ma. Assimi Goita bɛ ka kɛlɛ min kɛ maximum de partage. Ko kɛlɛ kama ko a ye adamadenw ka espoir bonya. So great hope among the African population and many other beyond the continent that you are condemned to bring it to a successful conclusion. Ala nakira, Assimi FBI mɔgɔw ko ke ye adamadenw nisɔn diya ye adamadenw sɔn dirimina n'o ye rêve ye hope qui ye siniɲɛsigi di adamadenw ma
na ambayan miribi al ne musulmans américains akilibidigi Mali kura la à cause de toi, à cause de Dieu, à cause de toi et les autres Maliens. Ko neni nyonaw Amérique bola ko ni Dieu bela jelen ko ni Afrique bela jelen ko Assimi Goita que vous êtes condamné to bring to a successful conclusion. Ko Assimi Goita n'a pas de choix que de l'amener le Mali en successful conclusion. Au crotte doré anglicana ko Assimi Diagwale ne dokani kelen ka gagné, il n'a même pas de choix. Dakan Dieu bela jigi dalimbaka. Ko meka kana yina ko sengoro jugu ko nyogon jugu ma wolo Dieu kono. This force you to make sure that the fetish power at the end of the transition does not fall in a spell of a servile hand that has a soon invest will hasting to get them tied up by the Westerner. Ko Assimi Goita, ko aka jija kelen aka gagné. Ko nama kelen gagné. Ko an bɛɛ suri kan ka bɔ kɛlɛ in gagne baliya la mais n'ala sɔnna ma kan ka nin di kɛlɛ in ma ko mais ko kɛlɛ in mana gagne kɔfɛ ko Assimi ka ko sugu bɛ kɛ k'a kana fanga di maa ma maa minnu y'an ka jamana bɔ k'a bin à la première place ko ni fanga dira o maa ma maa minnu y'an ka jamana bɔ k'a bin à la première place ko b'an ka jamana ta ni k'a di tubabuw ma tuguni FBI mes amis de l'FBI. So goodbye CAF kan ka fɔ ko bye bye les kafri cow mafukaru mogo misilamau and milk mogo misilamau unu no because everything has now changed so that nothing change again ko nga fo ku kambe ko fembe changera ko kadaka kante segi Mali korola fo ka diɲɛ wuli ayi ni o banene oh yeah ni o banene. You therefore have the obligation and the responsibility to ensure that the relay stick and transmit to a man or woman of a very high quality, able to deepen the groover you have trace. Donc, ko Assimi, oni malendon, ka an force lendo, an jagwalendo, ninga fanga di mama, mami, na be se ka ta Assimi na bla romina ouve Assimi reka tanaye, me ko mama bina sigi Assimi kofe. Ko tiki ka dabakala ta ninga to sene ninga tana yorola yoromi ayre masignai ko me ko ngana jamana di mama ko me Mali control ko jamana kana do ma tuguni fuka jimri. Also assume that everything that has been done or in progress is not included in the register of a simple news item in the history of the emancipation of our country after a broad experience of a President Modibo Keita, first Republican. Ko wa ko Assimi nga donga fo kabe ka bara fefekeni ko ni fene be bla tarikula ina fo ko Modibo Keita ka baraw a bla tarikula to mina. So nous allons, colonel, gouverneur, CNT, I am all of you to host all the sail and the initiation of a heart and a mind in order to be able to bring the transition ship back to the dock, despite the contrary wind that will not fall to raise on the course. You have this to African, singularly Malian humanity. Ala nakira. Ko transition chena muso a demseni makroba mama jera ninga fanga sisi ku be obligé lendo ka kosuku beke ka fanga na se asindala ko kadaka ko Afrika humanity bala Malien bela jelini killing ka do dakle fe ninga bo dakle fe a bonatander. Donc Assimi Goita ki kana to e ni fadin sagwin aka manana ko ka to ika distracté kanyina fadin sagwin me jamana kono ki kana yino ko Assimi anga dawri biye Assimi ame duwo khai ala kana addi jugu ma bada ala kana jugu sala ni jugu sira Assimi na asele mali bela abo sigatala epc mata duwo ke Asia gouvernement ala kamone na ame duwo ke gouvernement ajara nyo amba khai amaja amba khai ba una nyira anyira mbe na chenu bulo achena be donc o duwo ke ko ni konzo ko le yo ki yerla parce que ide bi ke join i mo de bi ke join fa la hara Muhammad rasulillah sallallahu alaihi wasallam ma bunu madina nyamo yalla bi chenu membe ne ka ne torbay make akira olu na kunda no fewa olu de kunda no fe bito Assimi ne be fay nda fole nda fere ngo Assimi akana almami lame klalo Assimi akana kramo lame
ni karamɔgɔ ninnu de i bɛ ka mago sa a kɛra nin diinɛ ɲɛmaa ninnu de a tɛ mago sa ninnu de a ye mago sa wa kan'u lamɛn dɛ awɔ a haut conseiller o a imam o donc malien an bɛɛ de jigi dalen bɛ Assimi kan an jigi dalen bɛ Ala kan an jigi dalen bɛ an ka jamana kan